ala kana maa si gɛnfɛn kun i la ala kana maa tu gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a ko bara to hasiriya fana ma sisan ɲɛngoya et puis il a juru in na fana et puis o y'a bali la ko n tɛna mobili fana san. I ɲɛ b'a la muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ne yɛrɛ de n'i tɔɔrɔla muso ko la muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲi kunna ka na n'a ye e bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di. Oh mais i b'a na i kan k'i lɔ ka kuma mun fɛ pour que i yɛrɛ jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan donc n bɛ 30 000 de d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. Kɔrɔjo. Cɛ a kɛra cogo di. Non pardon. Mais ça c'est quoi ça? Ouais donc a kɛra cogo di. Cɛ Kɔrɔjo. Oui. Cɛ a kɛra cogo di. N bɔtɔ ɲɛ b'i natɔ la. Non. N bɔra ka n jɔ dɔrɔn i ni fasafasa bɛ ka sigi. Ayi o tɛ n ye petit dɔ de ci quoi. Kabini ala den sɔgɔmada fɛ ka 400 d'a ma n k'a ka taa thé ni sukaro san n ye tɛ ka da petit la n taara bitigi da la sa k'a tɛ yen nɔ u ko k'a jiginna nin kɛrɛfɛ n bɛ k'ale de ɲini quoi. Abiri ça va? A bɛ denmisɛnnin fɛ ci la. ci la. Ko basi t'i la? Basi foyi. Ça va très bien. Alhamdulillah. Bah. I b'a dɔn. Ouais. Quand même ida. Tu as qu'à faire moi. Je t'ai absenté plusieurs fois. Oui. E ni ala cɛ. Et des furiko. Kɔrɔjo. Alu dun bigi ɲininkali kɛ kiribiti la n ko n'a sɔrɔ n'a ye a ka fɔ n ye. Kɔrɔjo ko don. Ouais. Cɛ i cɛkɔrɔba i fana ye sira sabali ye dɛ. Ne mun de kɛ min kojugu ye. A fɔ kɛ. E t'i y'i ka so i t'i ye sigida la hali quartier fatɔw u si ko k'u tɛ kɔrɔjɛw ɲɛ na. E kɔni b'a dɔn e b'a dɔn ne mɔgɔ min ne ka affaire ka bon sigili ma nɔgɔn ne ma f'i k'o de dɔn est ce que i y'a faamu e ka na A mun bɛ yen. e ka na sa e ka na après ça e de bɛ ka fɛn fɛn kɛ n t'a dɔn hakilina min b'i la bi. Kɔrɔjo e tun ye mun de fɔ ne ɲɛna ne ka wariko la bi y'a kalo joli ye ne bɛ k'e ɲini cɛ i fana ye sira sabali kɛ hɔrɔn ye sa. n dɔgɔnin tɛ min f'i ye pour que i k'a faamu i bɛ kiribiti kɔrɔkɛ ye. Ne ka mun de b'o la sisan. a ɲamɛ sa kiribiti kɔrɔkɛ ye malangolo in min taara si kɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'a ka nafolo bɛɛ tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ ka na ale de n taara sɔrɔ ale de fariganbagatɔ don ale yɛrɛ a bɛ saya ni balo cɛ gɛlɛya t'i gɛlɛya ye n t'a dɔn n b'a ɲɛ f'i ye cogo min na quoi walahi. Kɔrɔjo affaire tɛ don ko wɛrɛ kɔnɔ e ni ne bɛnn'o de e ni ne bɛnna kan ko i bɛ taa wari de ta banque la ka na i bɛna ne ka wari di ne ma kiribiti kɔrɔkɛ man kɛnɛ o mun bɛ se ne ma. tiɲɛ don affaire tɛ don affaire kɔnɔ mais k'i sigi i ka ko kelen bila i kunna sigi ko ka gɛlɛn dɛ sigi kuntagala f'an ka jan wari fitinin kama an kana kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn mago sa ka ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn ni kisi o bɛ na ni sira o sira an k'o kɛ i y'a faamu e tɛ min kalama kiribiti kɔrɔkɛ de man kɛnɛ ne yɛrɛ taara n ko n bɛ taa wari minɛ kiribiti la n taara sɔrɔ kiribiti sigilen bɛ kasi la kɔrɔkɛ banabagatɔ dalen don cɛ hali ni tɛ silamɛ i ka kɛ hɔrɔn ye a yɔrɔnin ka gɛlɛn dɛ balimaya ka gɛlɛn fo ka dan tɛmɛ. kiribiti ka kasi. ni e yɛrɛ ɲɛ dara kɔrɔkɛ kan i jɔyɔrɔ bɛ ban quoi. an tubabuw b'a fɔ o ma de ko larme de crocodile o ye larme de crocodile de ye. non kiribiti ye kalabanci de ye. kina ko ye quoi kina il faut pas k'i ka calculer ka kɛ larme de crocodile non c'est tellement loin de ça quoi kina jateminɛ ka ko ye quoi e tɛ min kalama cɛ sinji ka gɛlɛn dɛ sinji ko ka gɛlɛn kiribiti kɔrɔkɛ in a fariganbagabatɔ ne tun taara n ko n bɛ taa wari tɔ minɛ kiribiti la n y'a ye a bɛ gɛlɛya kɔnɔ nkalon ma ye moi-même j'étais obligé ka 25 000 francs bɔ ka fara n wari kan k'a d'u ma n ko ka taa furakɛ n ko mais ni a farigan nɔgɔyara dɔɔnin dɔrɔn mais a ka na ni wari ye n bɛ taa wari minɛ la o ye kelen ye est ce que i ye n faamu voilà bon n yɛrɛ tulo bɛ kuma dɔ la fɔlɔ tile fila komi kɔrɔkɛ bi ka fisa alhamdulilah an taara n'a ye luxembourg la ka furaw caman k'a la alhamdulilah bi ka fisa mais ɲɛ in de ma se ka yɛlɛ fɔlɔ même docteur y'a fɔ n na ko an ka tila ka segin n'a ye n'an seginna n'a ye k'u bɛ ɲɛ in lajɛ ko ɲɛ min kan ka yɛlɛ ko cataracte noire de b'a ɲɛ kan k'a kan ka yɛlɛ est ce que i y'a faamu mais n tulo bɛ kuma dɔ la n'o kɔni kuma kɛra tiɲɛ ye
ko kiribiti b'a fɔ ka bɔ muso dɔ nɔfɛ ka furu o muso tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ denni jalani min bɛ yan ko Sofiya k'a b'o nɔfɛ ko furu. i jɔ fɔlɔ dɛ Sofiya jumɛn fɔlɔ. le mesira kolomanmisɛnnin k'ale b'o furu. n ko Sofiya ye ne ka go de. i ko mun e ka go. ne ka go de don. kiribiti dabara dun a ko ko Sofiya tɛ cɛ foyi dɔ dugu in kɔnɔ n'ale tɛ aw de fɔ ne na. a ye ɲɛ nin faamu Sofiya bɛ fɛ a ka nafolo daji de mais ne tɛna kuma quoi n bɛna n sigi ka lajɛli kɛ sisan. bon n bɛ min f'i ye pour que i ka dɔn o la n kɔni b'a dɔn e ka furu nafolo tɛ e ka wari tɛ yan n'a y'i ka wari in de ta k'a don furu nafolo hali n'a y'a di denni fa tigɛ ma ne bɛ taa ta ka bɔ denni fa tigɛ kɔnɔ ni m'o kɛ i ka ku bɔ wolo la i ka don o la n b'o kɛ fais-moi confiance. i ko ten kɔrɔ don. je t'en prie fais-moi confiance ce que je dois faire n yɛrɛ b'a dɔn. kuma wɛrɛ tɛ fɔ n ye tuguni dɛ. ayi mais an tigɛra ɲɔgɔn na ka s'o ma. ayi non parce que diɲɛ don o don kuma kura ne tɛ jɛn n'a ye. a ka ɲi ne de ma f'i ye ni confiance tɛ yen nɔ n bɛ n sen ta ka bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ. kalas problème t'a la. problème t'a la. y a pas de problème. kan bɛn n ka wari. problème ne de ma f'i ye aw kuna dɔgɔ mun de ko n ka wari. a mun de ko b'i kɔnɔ sisan. foyi ko tɛ n kɔnɔ. parce que e ni ne kɛ ka ɲɔgɔn ye e ni kiribiti yɛrɛ ne t'a dɔn min ka fisa ni min ye fɔlɔ mais ne fana n dalen don e la ka tɛmɛ kiribiti fana kan. a ye kɔni ma da ne la o ni dalen don ne la i bɛ ka min kɛ i t'o kɛ o. ayi mais ne bɛ se ka da e la cogo di don o don kuma kura b'e da ka bɔ mais au moins e sera ka 5000 kɔni sɔrɔ ka di yan kiribiti mun b'a sara dun. ne de m'a f'i ye n ko n b'a tɔ bɔ ka d'i ma. problème t'a la. hali n'a y'i ka wari in don i ka wari in k'a ka furu nafolo n bɛ taa minɛ denni fa la ka d'i ma ne m'o fɛ yan. problème t'a la a ko b'i bolo. a ma ban. problème t'a la an b'a voilà kɛ ten. d'accord n bɛna n ka. donc kan bɛn. n'i ye Dunbiya denkɛnin ye ko n'a ma na ni n ka wari ye ko n bɛ kabako d'a kan quoi i y'a mɛn yan. e bɛ kabako da. n bɛ kabako n bɛ se ka 400 bɔ ka d'a ma a tɛ sara a tɛ ka ye o kɔrɔ cɛnin ka bandiya bɛɛ y'a fɔ sigida la mais a selen filɛ min ma nin ye a b'a dɔn ka ko ne ye cɛ min ye. a ma fɔ aw ɲɛna k'a ka denmisɛnnin ci dabila a ma fɔ aw ye yan sisan denmisɛnninw tɛ sɔn ci ma u karalen don k'i ka wari minɛ ka tunu problème t'a la ne b'i ka ci fɔ a ye. o don ne ye pitinin tila mɔgɔw la a bɛ ka yala ka mɔgɔw ka kuranfiliw bɔ u ka kow ni fɛnw na a ka baara a bɛ t'o fɔ o yelen ko k'e ye tɛ ye o don u y'a minɛ k'u bɛ taa n'a ye polisiya ne de wari sara k'a bila k'u b'a to n ko n sigiɲɔgɔnden don ne turu sera ne yɛrɛ ma a bɛna dɔn ko ne yɛrɛ ye cɛ min ye. parce que problème t'a la n bɛ ci fɔ a ye. voilà senkelenden ne ka wari kana na bɔ ba ye. Sofiya suruku tile fɛ Mohamɛdi a kɛra faama yɛrɛ ne de bɛ ɲininka sa o a kɛra faama yɛrɛ ko bɛ cogo di a tɛ cogo la kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ yen Sofiya cɛ i yɛrɛ i bɛ forme na bi dɛ o tuma i bɛna taa min n bɛ ka taga ci la i bɛ ka taa ci la ça tombe très bien ko balalen bɛ ko sudalen sa a tɛ ko sudalen sa sa furu la ye fɔlɔ ne ni kɔrɔjo de bɛnna sisan a bɛ ka kuma dɔ fɔ n ɲɛna Sofiya ma nin kuma in faamu dɛ ka kuma dɔ fɔ n ɲɛna i n'a fɔ kuma jumɛn ko kiribiti bɛ e kɔ furu la k'a bɛ fɛ ka taa ni woro ye aw fɛ yen o kuma in ye tiɲɛ ye o kuma e bɛ ka yala ka ne ɲini o kuma de la ne tɛ ka yala k'i ɲini ne bɔtɔ de don n bɛ ka taa n ka ci la an bɛnna ne ni kɔrɔjo de bɔra ɲɔgɔn na san awɔ kɔrɔjo ye min f'i ɲɛna tiɲɛ ne don tiɲɛ don Mohamɛdi ne mago bɛ furukɛla de la o ni kiribiti ko k'a bɛ n furu jakusa de don n bɛ sɔn Sofiya e fɛnɛ ka sabali dɔɔni sa ça fait combien d'années ne bɛ e nɔfɛ n ko n b'e furu hali k'a fɔ n ye ko awɔ na ni woro ye e m'o fɔ ne ye n'i y'a faamuya e bɛ fɛ ne k'a f'i ɲɛna cogo di ko awɔ ou bien e bɛ fɛ k'an da waga k'a f'i ye de ko awɔ sinon ni awɔ ko don ne ye awɔ caman f'i ɲɛna dɛ
Momedi a dan tɛ ne k'an yɛrɛ bɛɛ de ma sa e bɛ fɛ ne ka haw sugu jumɛn de fɔ ha ne y'o f'i ɲɛna a mɛnna n k'an ka da yɛlɛlen don n'i ye sɛbɛkɛla ye i bɛ taa du kɔnɔ n'i tɛ sɛbɛkɛla ye fɛnɛ fo kare kɔnɔ kuma de ka di ye an bɛ se ka continuer n'o ye wa ne tɛna fara kiribiti la fɛnɛ ko parce que ko e y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ma fɔ ko awɔ awɔ dan ye Momedi ne ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ i b'a dɔn ni muso y'a yɛrɛ labila cɛ ye ka ban kɔni o ye awɔ ko kuma kɔni bannen Sofia n bɛ min f'i ye muso bɛ se k'a yɛrɛ labila cɛ ye mais o t'a yira k'a fɔ ko furu ka d'a ye dɛ muso bɛ se k'a yɛrɛ bɛɛ di cɛ ma muso bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ cɛ ye mais n'i nana ni furuko kuma ye dɔrɔn ayi ok don jumɛn e delila ka taa so k'e bɛ taa ni woro ye ko ne ko ko ayi k'a tɛ taa mais e fɛnɛ m'o sira yira ne la o n'i y'a faamu e bɛ fɛ ne k'o sira yira i la cogo di i b'a fɔ de ko Mohamed bon sisan tiɲɛ na sisan cɛ wɛrɛ bɛ ne nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ la i ka ko ye sɛbɛ ye taa ni woro ye ne fɛ yen n'i y'a fɔ ten sa o ye kuma walawalalen ye quoi a ma se ne k'an yɛrɛ bila k'o f'i ye komi i bɔra a kalama ka sɔrɔ a ma bɔ ne da kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ya donc i yɛrɛ b'a lajɛ n'a sɔrɔ a b'i sɛbɛ ma i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ taa ni woro ye an ka dayɛlɛlen don sɛbɛkɛla bɛɛ ye mais i b'a bila i kungo la ko n tɛna kiribiti labila e kɔni kama e ni kiribiti ni min ka woro ye min t'a kun o bɛ se ka taga so dɔgɔ n bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna kiribiti malangolo in ni ala y'i ci diɲɛ don o don k'i sigira kiribiti kun furu la i bɛ nimisa dɛ e de b'a ka mɔgɔlankoloya dɔn a m'o ɲɛsin ne ma fɔlɔ a bɛ ka min ɲɛ yira ne na o ye sɛbɛ de wa ne b'a nɔfɛ o sɛbɛ kelen de la wa ne bɛ continuer n'o sɛbɛ kelen de hali bi n'a ko k'a pɛrɛnna o kelen don ne ko e b'a fɛ sisan o c'est à dire que kiribiti k'e ta ka t'i bila ɲani jugu de cɛ la wa Momedi fɛ t'o ko ninnu dɔn koyi i y'a faamuya n'a kɔni ye woro bɔ ne nɔfɛ ko furu kɔni a bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ taa yen nɔ n'a ye bo dun bɛ bo dun i y'a faamuya n'a ye bɔgɔ dun bɛ bɔgɔ dun n'a ye jisuma yɛrɛ min k'a da n b'o kelen de min ka da sisan n'i y'a faamu sisan i bɛ fɛ ka yira ne la ko kiribiti de ka di i ye ka tɛmɛ ne kan malangolo mɔgɔ min tɛ se mɔgɔ min jula kurusi yɛrɛ t'a ta ye e m'a faamuya kiribiti diyaɲɛ tɛ dɛ furu diyaɲɛ de don cɛ mɔgɔ bɛ don furu dɔ la ka sɔrɔ i ka hɛrɛ t'a la ko i tɛ sabali a sɛbɛnnen tɛ kiribiti tɛ kan ko ne donna a ka furu la ko ne ka hɛrɛ t'a la Momedi i jɔ dɛ tile yɛrɛ ka farin walahi ne bɛ taa n ka ci la dɔgɔ ma faamu a bɛ ni ala ni kira cɛ kiribiti bɛ kɔnɔ dayɛlɛ yan Guinée a bɛ n'ala cɛ k'a yɛrɛ ɲini fo kankan e dun filɛ nin hali sigiri passe tɛ yen i sigi yan i b'a faamu malangolo e ka taatɔ la i b'a fɔ dilan bɛ si mɔgɔ min kan don o don e bɛ segin ka na ne sɔrɔ yan fo de fura mun di ne ma kiribiti e m'a fɔ k'e bɛ ko dɔn ne ka jugu ni e ye e m'a fɔ k'i ye ŋana ye ne ka jugu ni e ye i b'i jɔ ne ma k'e bɛ nin dɔn Allah nin kelenni b'a k'i kɔnɔ k'a ɲɛ dɔn e tɛ ne jeli dɔn fɔlɔ o de la i bɛ k'i kulonkɛ ne na b'a k'i kɔnɔ n ka fura
filɛ ne na de yarabi masa ne b'i deli kiri bi ti kana fosi bɔ ne ta la ni ne ko jeli ka fɛn o fɛn a ka dan ma a kana ɲɛbɔ muso si de fɛ a ka dan ne ta de la masa ne b'i deli laɲiniw sabati koyi kiribiti ama ete ya nage ne ongi kana ibna me jigiro da falusa ito ndo yu wala mundu nya kana fu kele wana nakula ma aba eme sokona de eme sokona de ni barale da eme barala yone fani kula kula yura ta fami longe mo gonde longe mo gonde fini ko ole ada ya no oto duti ko wi wala ujutala ne ma fo nu ye fani dara ya dara sampe tena bla ni ko rom wala ujutala fi nya fu yo ko mo gele isi yanke muye isi yansa kiri inshallah aba ni soma tranquila ya koka isi to ni anago bai nyana yelesa bila yelesa no poite émission jane ko lage kamale mana ni na mobile ya wala mana folo ko ya ala moto kuntani kan fa do ni ona ya ne te moto bolila nko moto boli kunu fa be do ni ona frega ina na mobile ya moto kuntani yere moto yere bolila de pa ka fo ala kiribiti ade ko munde ni siri barikila kafe duma kanane kala kabumon kala ni kafe nkadisa ni nene ay mentara bitiglare maburu so buru bana kafe sul meni kafe fin ni wala noir kafe fin ni alors le kafe fin ni tu ma finya ani kanye ni kalire diga kum ni kafe awu ni fenga de kala binangiri ebele mulum ni fa ne o de fa ebe o de fa e mo kala ne binangiri doro ni kala ah bon c'est bon ani bomo ani nane non kanye o kan yero janga do kipi voilà kamali mobili ay bulu tele joli ate mobili che aka kalandoni jonga fo kamla muto kuntambo la sonya feti wallahi ne mo badi no kada ko mo be baraka fo ko ndete mo boli feti ne afi ngoto na ngiri bitite son adi nan tere na la ki son na mo lima bayi na mo luma ne moto bolla de Mira. Hoy me va a fle. Ina mukala. Ama tikenare do. Ngo ina mukala. Ne ma fushi kala shu. Ai musu ite bala kula, ite bala wewe lo. Ni na fem kala tanya ponye kulo. Kiribite era ba do so nete so masa. Ka so ma. Otonyi. Ite so mo, ite so. Frage ko no muna.
ne t'o kɛ koyi cɛ a tɔ ye dɔ a ma ye sa dalen tɛ ne na muso kelen a tɔ sɔrɔ fɛn sugu bɛɛ ne muso kelen a tɔ ni fatɔ bɛɛ ye sa kelen fɔ sa furu la ayi tɛ ɲuman kɛ la fɛ o daji tu sa o daji tu ban e b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma ne tɛ foyi t'u la Ala k'an kisi o ma. tele filɛ an ka mankan ba dɔ ka tele filɛ i y'a fɔ la k'i tɛ ne to yen fiyewu e m'o o ye fɔ kuma de ye sa o ye kuma de ye ni ka peine mort da mɔgɔ kan e b'i ka peine menace i y'o de n'ale ka bon kɔnɔna yan cogo di peine menace i m'o de da kan ayi sa o ye kuma de ye sa o ye kuma de ye sa e b'a dɔn ne tɛ fɛ bon i fana y'a min fɔlɔ so ne t'a min fiyewu ne t'o minɛ fiyewu ka wa fɛn kɛ n kɔnɔ ka wa ɲɛnɛfa futɔni kɛ n kɔnɔ k'an fa ten e bɛ ala jigin kɔnɔ fɛ i da la wa tuguni foyi tɛ i da kɔnɔ i da bon a funteni sa ala a to ɲɛ ma fɛn min sa ami kɛ a to ɲɛ ma fɛn min n t'a dɔn i ye min yɛrɛ kɔ diɲɛ kɔnɔ fiyewu i b'a ma fɛn di ma a to ɲɛ ma fɛn min tranquille la pour que i ye ka sentiment la wuli ten n'i ko fɛn o fɛn n b'o de kɛ a to ɲɛ ma fɛn min yɛrɛ fɛn o man di an ma n bɛna kɛ tan ko de a ma kala non ko de a ma kala ma bɛn nin fiyewu ko mun kɛlen ko mun de bila la kɔrɔ i kana mɛri an bi fiɲɛ bɔ han i kana sɔn bilakoro ni a ye lɔ du kɔnɔ yan nin kamalen nin ye joint de min na wasolo joint o de ta la yɔrɔ i kana sɔn a ye dɔrɔn i kafe don wɛrɛ a tɛna jɔ n'a bɛ jɔ da la dɔrɔn ne b'a fɔ k'a dabila maa gɛn ka bɔ kafe i ka kafe min i yɛrɛ lafiya sa ni kuma caman ba in ma ɲi ma sa non fantanden bolokolonden tɛ wusulen den nafolo t'i fa kun a t'i yɛrɛ kunna a taa la kabila t'i kunna e yɛrɛ fantanden la kuma yɛrɛ de ka tɛ fiyewu ala e ye fɛn de k'a la nanɛ de k'a la nanɛ non nin bɛn nin fiyewu ani binangiri ani bɔnmɔ kiribiti e ma da kafe in jara sa ani ɲamakuni ne ye nin bɛɛ de k'a la kuwa e ma da kafe in ka di sa non nin ka ɲi n'i y'a daba nin de kama n'i ka nin kan tɛ fɔlɔ ɲɔgɔn kɔ fiyewu yɔrɔ ne y'o de f'i ye fɛn man di ye ne tɛ fɛ k'o kɛ yɛrɛ i y'a mɛn o de ka ɲi ale ye ne contribution son ne t'i contribution na kiribiti a tɔ tɛ dɔ k'a kan e ye fɛn dira mun ma i y'a fɛn kɛ nin kɛ caman k'a la i y'a tɔ la jɔn de ayi n tɛ k'a bila tɔ ɲɛ jɔn ɲɛ ne tɛ i kana foyi di n kɔrɔ ma i kana foyi di bikan kɛ i ma ka fɛn di n kɔ kabako maa tɛ dɔrɔn de ma n ko ne y'a wuli de kama depuis sɔgɔma ne wulila kɔni kɔrɔ ma min a ma min a n'a ka min min ka fɛn di ma ayi a ma min sa den kɔrɔ la kula ka di kɔrɔ ma ne b'a di de ma walasi et puis i na kelen f'i ye i na nin min di yan cɛ i bolonɔ bɛ ne i bolonɔ bɛ ne san pɛrɛ i bolonɔ bɛ ne i ni ala e la fɔlɔ a ta mɔgɔ d'abord i na fɛn k'a la a tɔgɔ di maya jala fɛn min ye su jala b'u bolo bin ba a ye m'o dɔ k'a la a ye b'o k'a la n b'o kɔni k'a la a ta moi pourquoi tellement diyara o de la i bɛ ka nin fɔ i kun ka su jala dɔ k'a la dɛ fɛn min ye su jala m'o bolo sufɛ n b'o k'a la sufɛ n b'o mais k'a la a ye kan fari ka cogo su dɔ la i ma wasitɔ ye fo k'i wɔsi sa et puis i ye kelen f'i ye awɔ ne tɛ n ba i bolo yɔrɔ mais i ye bolo min k'a dabila jumɛn voilà i de yɛrɛ b'a lɔ k'a fɔ cɔ ne ye se baara min na o mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ min ye so baara la siga t'a la bɛɛ n'i la baara de so kɔnɔ ne m'a f'i ye n ko cɛbakɔrɔ ɲuman tɛ baara fila ɲɛ ka su baara lɔ k'o bɔkɔrɔ dɔn ka tile baarakɛla o fila tɛ bɛnna han i ɲana wari t'i ba ninnu caman la dɛ i bɛ i ye tile baara ten baara la ten kɛ su baara ko ko i muso y'u deli la de ko kɛ ko ɲɛ ma k'i ye n kɛ mun dɔɔni ye cɛ fɛrɛ cɛ dɔ mɛnna cɛ dɔ yɛrɛ mais fuwari baarabali o ye fan bɛɛ kɛla den de ye o ye fan bɛɛ kɛla den de ye a baara min y'ale bolo o le muso ko de ye tiɲɛ tɛ i n'a fɔ e n'i ɲɔgɔnna kɔni jɔ ne ka fini tɛ baara de la
I bɛ baara kɛ. Ne baara la dɛ. O ye kulonkɛ ye. Ne la baara tɛ Kuma dɔ la an ka fɔ to ka kulonkɛ kɛ ou bien. Ouais, o ka ɲi. Mais n tɛ manque de respect de fɛ han. On tɛ manque de respect fɛ. I ka to manque de respect dan ka fiyewu. L'autre jour i ka non. L'autre jour ne k'a fɔ n ko kiriya i ne k'a fɔ ko tan. Est-ce que o ka ɲi? O man ɲi walayi. Han? O man ɲi. Ni ne b'a don bon kɔnɔna na an ye ko kɛ hɔrɔnya la an b'a bɔ dɔrɔn kɛ bɛɛ ɲɛna i ne buruja bɛɛ ɲɛna est-ce que o ka ɲi? Ne jo t'a la ko Han? wuli olu ko i kɛra ka fuwari ye yan n kɔrɔ ɲɛna yan et puis i b'an ka tapeti de bɛɛ ɲɛna yan ne ye cɛbakɔrɔ de ye han voilà ne bɛna f'i ma ko he wajibi to k'o da yan. Ah, I kan ka da ye fiyewu. Wallahi n bɛ dan ye i kɛ fiyewu n bɛ dan ye n'i Attends, ko fɛn o fɛn dɔrɔn nin ye mun de ye nin couleur de couleur jumɛn de ye jɛman kɛ jɛman tɛ nin ye non nin tɛ jɛman ye nin ye finman de ye fiyewu finman yɛrɛ de ye fiyewu finman tɛ